ben ani kelenya benga de nana ni boli joko ni quoi o bo kile gamble fe mo ko mo be ni oluma se ka joko ni famu olu nanu jo côté sans faire dro ma se ka famu ya sura la usana ka foto ko an ga ni baraka minen nunu ko de an ga alawi quoi ko de an ndambawi de fait que l'homme famille a toujours sur là ils n'ont pas cherché à comprendre usana ka foto dro ko farafin yere ko foti quand ala tana quoi damagata on a quoi donc on ga jo nunu de olu de an ga alawi quoi olu de an ndambawi e bolo yi femi nglan o se ka ki damagayi wa ere isi ki bloquer ka femi nglan o se ka ki ka i damagayi chudi ni ngal gele isigi e yɛrɛ mɔgɔ ni fintɔ isigi i bolo kɛ ka fɛn min labɛn hakilimaya la o bɛ se ka kɛ e danbaga ye cogo di kuma na surunya na diɲɛ continent bɛɛ sigilen don sɔnni kan n bɛ se ka min fɔ boliko nacogo la an ka société kɔnɔ nin y'a version filanan ye ɔ ka tila ka yɔrɔ nin fɔ ka fara a kan anw sɔnna ma o anw ma sɔn ma o farafin sɔnna ma o farafin ma sɔn ma o diɲɛ bɛɛ sigilen don sɔnni kan diɲɛ bɛɛ a tɛ se ka dabila fana dali masa yɛrɛ ye dali kɛlite de quoi sɔnni dali masa yɛrɛ ye dali créer kɛ ni sɔnni de ye awɔ o ka nɔgɔn kojugu bon e ma dɔgɔyama tɛ e ni ne bi yan sisan anw b'an yɛrɛ sɔrɔ yan fu la o anw b'an yɛrɛ sɔrɔ yan ten cɛ dɔ de ni muso dɔ de ye ɲɔgɔnna sɔrɔ cɛ ye muso sɔn fɛn dɔ la muso y'a mun awɔ cɛ y'a sɔn de cɛ bi muso sɔn a bɛ den bange sanji bɛ na ni sanji na fɛn min bɛ dugukolo ma sumaw olu bɛ falen sanji bɛ dugukolo sɔn de suma ma fɛn min bɛ olu bɛ bɔ min nana siyansi kɔnɔ sisan an ka bolimafɛnw na i bɛ sansi kɛ moto kɔnɔ de k'a sɔn o la tasuma b'a minɛ a bɛ taa i y'a faamu telefɔni min filɛ nin n'a bɛ k'a lajɛ i bɛ kuran de don a la k'a sɔn ni kuran t'a la a tɛ baara kɛ o i b'a sɔn de i b'a charger de a dun bɛɛ ye kelen kalani dɔ de bɛ don dingɛni dɔ kɔnɔ k'a charger i y'a faamu voilà donc togo la i bɛ bɔ ko caman kalama awɔ diɲɛ sigilen de don sɔnni kan togo la i bɛ bɔ sabali ko yɛrɛ kɛlɛ de ko b'a bɛɛ b'a kalama ɲɔgɔn kan bɛ bɔ ko caman kalama awɔ sabula an bɛna ko caman ɲɛdɔn fɛ diɲɛ sigilen don sɔnni kan diɲɛ sigilen don sɔnni kan arabuw sigilen don a kan tubabuw sigilen don a kan diɲɛ bɛɛ sigilen don sɔnni kan awɔ a y'i jaabi sɔnni kɛ a ma i jaabi sɔnni kɛ mais an ma mɛn soma dɔw da sabula ni kɛ mɔgɔ b'a fɔ ten sabula an ma mɛn soma dɔw da yɔrɔ dɔw la fana k'olu taara bato k'olu y'o la bolo de bato mais mun bɛ na n'o kuma na sugu ye est ce que olu yɛrɛ de tɛ mɔgɔ encouragé la k'a fɔ ko u t'a la ala ko la wa o t'a dɔn de o ɲɛɲinibaliya de don a yɛrɛ sɔnbagaw awɔ recherche kɛbaliya bɛɛ de don hali ne min filɛ k'a kuma an bɛɛ kun ye ten mais ɲɛnamaya ko n'i b'a la ka ban k'i a tɔgɔ bɛ ka wele i la i kan k'o de ɲɛɲini pour que i ka se ka i kɔmɔgɔw bɔ fili la on était pareil et puis farafinna yan o de donna anw kun parce que an bangena sɔrɔ k'a sɔrɔ o bɛ ka fɔ min kɛ donc directement on a pris ça au sérieux alors que c'est faux archi faux farafin tɛ boli bato farafin si tɛ dugukolo sanfɛ anw fɛ yan manden yan farafinna kɔnɔ yan ko min bɛ balo bato awɔ an bɛ boli sɔn de donc boli tɛ bato fɛn boli tɛ bato fɛn boli bɛ sɔn de arabuw de tun bɛ boli bato mais anw bɛ boli sɔn de o différence ye jumɛn arabuw tun bɛ boli bato olu bɛ boli bato fɔli b'u incliner k'a ɲin'a fɛ k'a kɛ komi u danbaga don anw dun anw b'a sɔn de k'a bila an ka baara la olu dun y'a k'u danbaga de ye ne kɔni y'a faamu anw ta anw b'an sigi k'a labɛn k'a fɛnw k'a bi k'a bila an ka baara la k'a sɔn mais ani k'a bato komi i b'i bolo ba bato c'est pas la même chose arabuw boli bɔla arabuw de fɛ o la bon u taw b'u bolo u taw b'u bolo hali u b'a fɔ ko anw yɛrɛ fɛ yan ko fɛn dɔ taara ta makan kana n'a bɛn kan tiɲɛ tɛ anw ka boli foyi ma taa ta makan kana n'a ye yan an bɛ kisa dɔ mɛn ko fakoli taara boli tiɲɛ tɛ sa fakoli ma taa boli hali n'a taara boli ta kana a y'a sɔrɔ boli bɛ farafinna yan fakoli yɛrɛ histoire ye san joli ye il faut prendre l'histoire de fakoli a bɛ san joli bɔ o bɛ san 100 joli bɔ an ka kɛ san 100 na n'u bɛ san 500 kɛ an ka k'ale san 1000 farafinna joko daminɛ ni san cɛ o ye san 1000 ye yan o ye san joli ye a ka jan dɛ a ka jan de boloko daminɛ depuis an bɛɛ b'a ngolomaw des blés des années a bɛ 100 millions bɔ depuis fakoli ko kuma tɛ yen boli bɛ yen
depuis fakoli ko kuma te boli be depuis fakoli mɔkɛ ta mɔkɛ te boli be mais seulement on ka barakɛminɛw de be quoi